an balmo ani nyahuma bikibara an bolo ka daw kulo kan o de dogokun tewele bushe mo saba munun kon hum fagara dumanzana ko kunu arabado ko tege kon dara o wale jugut kebaga nun koni mogo duru kan o mogo duru nun kon fen la ko dumanzana duguti mala ale ni demsan jeklu nun kon fene ka nyemugo ko ni demsan jeklu nun kon ka fola ulumani ko inke u kunfe sabla ule yamara ni 6e arrondissement police nyemugo fe wala sa ube se ka la kana barawke nga 6e arrondissement police nyemugo kon fene ka e fola ale kon ma yamara di mogo shima ko iga fenge ni o la kana baray ni benata busho kon fene ko uluma nimsi wasa soroni ko ina alibi sabla ni wale chajugun kela abe dogokun kelen bo ko polisu kuma songa ko tani sebe kibara were mbambolo kada okulo kan ore banaba aleni alamini dugu ko wale jugu tabra ko ni huncha lembe ni dugu na ko sebe ni bambanci nun kon hun kelme ka kala yoro be datun kala yoro mun nani tubabu kalande be kay no ni ko kon hun kelme ka dugula mo ni de kun ko sebe la kana tigla mo ulu kon takara ni dugu ko folen na ni gata ugala kana baro ke no ni ga soroka mo tanduru nyogona ko ni mne ni bambanci na ni ga soroka hakili sigi kon di dugula mo ma kame wakati mna igo sisan ko ni ekoli ko ni ulu daire na kabini kunu arabado ko demsen ko ni ulu ko ni segina kata ekolula ko wala sa ko ni dankar kana ke dugula mo kon ngon ka la kana ko la findugu ko ni ya ngania ka fo ulu ko ni bena la kana sodo ko ni bla ni dugu ko falenna wala sa dugula mo ko ni ulu ka hakilla tike ambalmo ni kibara no mambulo ka daw kulu ka ani cha ko kulu ma jola